E Ala, ne ye mun de kɛ Ala la sa? Cɛ o cɛ mana fɔ k'a bɛ ne furu, ni fa ma don o la, fɛn dɔ b'a sɔrɔ. Ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ nin kɛ cogo min. N ye dugu bɛɛ yaala, a tɔ ye nin dugu kelen ye. Ala k'a tɔ ɲɛ ka di yan. N bɛ n ka wari d'aw ma k'a ka taa angɛrɛ san, a bɛ t'o ŋanamu ŋanamu. Bi mɔgɔ, aa, nin y'a dan ye. N bɛ danaya ta ka d'aw kan k'aw ka taa n ka angɛrɛ san, a bɛ n ka angɛrɛ wari détourner. Ayi, ne ka angɛrɛ wari kɔnɔ, a bɛ wo kɔnɔ, a bɛ a bɛ kɛ. N ka malo sitɔ la, n ko n bɛ taa angɛrɛ n ka malo la, n bɛ wari d'aw ma k'a ka taa n ka angɛrɛ san ka na, a bɛ taa n ka wari ɲagami. Kɔri, aw y'a faamu, aw bɛ nin, aw bɛ sɔn ka nin kɛ ne sankɛ la? Ayi, dugutigi bɔ nin ko in kalama o. Nin ko in kɔni, a bɛ da ɲɛ o ɲɛ kan, an bɛ, on verra verra. Ne ka angɛrɛ wari kɔni tɛ, a bɛ ye. Ee, a bɛ bɔ wo kɔnɔ, a b'o ye dɛ. Dugutigi bɔ nin kalama. Ee, ne ba, ee, i t'i ɲɛ filɛ, baasi tɛ yen kɔni? Somɔgɔw? On dirait que e ye maa kura ye dugu in na dɛ. Aa, baasi foyi tɛ yen, tɔɔrɔ sɛ. Nin y'a tile 2 ye ne bɛ dugu in na. Ne mago de b'aw ka dugutigi la. Ee, an ka dugutigi ya? Ee, an ka dugutigi nin, ne yɛrɛ taatɔ dugutigi bulon yɛrɛ la sisan sisan. Ayiwa, an ka taa. Salamu alaikum, dugutigi. Walaikum salam, Sami. Nba. Dugutigi, bi ta kɔni, nouvelle duman tɛ yen dɛ. N'an bɛ kunnafoni las'i ma. Ayiwa, ni cikan. Mais ɲɔni an k'o bɛɛ, an ka s'o bɛɛ ma, ni dunanmuso dɔ nana ye. Ale ye maa kura ye dugu la. Mais ɲɔni an ka s'o bɛɛ ma, dugutigi, laada la tile. Baasi t'a la. An bɛ laada la. Sangɛ. Dugutigi. N'a ti laada lakile, a ka bɔ, a ka wuli ka bɔ yan. Dugutigi de la, e de la, i ka sabali. Maa kura don. Maa kura don, a t'a dɔn, a t'a dɔn. Ee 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 ee. Dugutigi. Naamu. Ne nana, baasi tɛ. Aa, dugutigi, a gɛlɛyalen don dɛ. Cogo di la? Ne de man ka angɛrɛ wari ta ka di Musa dɔgɔnin ma. Musa dɔgɔnin cogo di? Ka wariba ta ka di Musa dɔgɔnin ma k'a ka ɲa ma ka na ni angɛrɛ y'a fɛ. N'an ka malo tɔ in laban. Mɛ n fɛ, o filɛ ka ne ka wariko ɲagami. K'e ka wariko ɲɛnabɔ? Ɲɛ foyi ma sɔrɔ ne ka wariko la bilen. Angɛrɛ ma ye fana? Angɛrɛ ma na, wari ma na. Ne ko ne fo ne ka na nin fɔ dugutigi de. O i sera fɔ yɔrɔ de la. O de ka ɲi nɔ. Ni ko min kɛra dugu kɔnɔ, a bɛna fɔ dugutigi. Dugutigi, ne tɛ ba e kunna koyi. Baasi t'a la. E ye joli de d'a ma taa angɛrɛ sɔngɔ? 150 000. 150 000. Angɛrɛ sɔngɔ na? Awɔ. Baasi t'a la. Sisan i bɛ taa fɔ Musa ninnu ye. Ko dugutigi ko k'a mago b'u la dugutigi bulon kɔnɔ yan sisan sisan. Dugutigi, o bɛ kɛ. Ka d'a kan nin ye binkanni wale de ye ka se dugu ma. Dugutigi, fo ne ka wari kɔni ka di. Nin ye dugu ka taa tiɲɛ de ye. Baasi t'a la. Donc n'u sera ka wari in kɔni sara kɔni. Wari in tilankɛ ye dugutigi ta ye, tilankɛ yɛrɛ ka angɛrɛ sɔngɔ ye. N'i ka malo ma ɲɛ, o y'i kungo ye. Ka d'a kan e y'i pan dugutigi kunna ka t'i ka angɛrɛ sɔngɔ di mɔgɔ wɛrɛ ma. E tɛ se ka n'i ka angɛrɛ sɔngɔ kalifa dugutigi la, dugutigi bɛ fɛɛrɛ kɛ ka mɔgɔ danayamɔgɔ wele walasa e ka angɛrɛ sɔrɔ wa? Dugutigi, o tiɲɛ, o tiɲɛ. Jo t'a la. Ɔhɔ, donc voilà, i b'a kɛ ten nɔ. Siɲɛ wɛrɛ ta, dugutigi. Awɔ, n'i tulo tigɛla nin na. Ne ka wari ka sɔrɔ. Dugutigi, o t'a bannen dɛ. Ale ye dunanmuso ye. Ɔhɔn, ko dunanmuso. Maa kura nalen don dugu kɔnɔ. Ɔhɔn, maa kura. K'a bɛ fɛ ka dugutigi ye. K'a bɛ fɛ ka ne dugutigi ye? Awɔ. Ne ba, ɔ baasi t'a la, k'a kɛmɛ cogo di? A dugutigi, ne nan'i fɛ, baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. Ne tun bɛ fɛ an ka fɛrɛ. Ka fɛrɛ cogo di? A dugutigi. Ne tun bɛ fɛ an ka fɛrɛ de. An ka fɛrɛ. Zankɛ. Dugutigi. Ɔ, n y'i bila ci mun na? T'o la joona. E dugutigi m'o ɲɛnabɔ sisan. N'a kɛra cogo min na, ne b'i sɔrɔ kare kunna ye. E b'a sɔrɔ. A kɔnɔ ye sa. Cɛ tɛ maa ɲɛnama ye. Ɔhɔ. Ee. Balimamuso, i poussé ka gɛrɛ yan. I poussé ka gɛrɛ, awɔ. Dugutigi. N ser'i ma yan, baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. Dugutigi, ne bɔyɔrɔ ka jan dɛ. Han? E dugutigi. Hɔn. Ne taara dugu caman na. Hɔn. Wa ne ye dugu caman taama. Aa kosɛbɛ, n y'a faamu. Mais n y'aw ka dugu in tɔgɔ mɛn. Ɔhɔn ɔhɔn. N sera yan bi. Awɔ. O de ye n segu i ma. Ɔhɔn. Dugutigi. Hɔn. Ne ka furuko gɛlɛyalen don dɛ. E ka furuko ka gɛlɛya? Aa dugutigi. Ɔhɔn. Cɛ o cɛ mana bɔ ne nɔfɛ. Awɔ. Hali n'a ma wari bɔ. Ɔhɔn. N yɛrɛ bɛ jɔ n'a furu nafolo. Ɔhɔn ɔhɔn. Ee. Mais tile 2 dɔrɔn dugutigi. Ɔhɔn. Ni fa ma don a la. Ɔhɔn. A tigi bɛ boli. Cɛ o cɛ mana fɔ k'a bɛ furu tile 2 fa bɛ don o la, ou bɛ boli. Aa dugutigi. Hɔn. Ne yɛrɛ kamana ganna dɛ. Aa a b'i kamana bɛ gan. Mais ne y'aw ka dugu in ko mɛn. Kosɛbɛ kosɛbɛ. N ko n bɛ se dugutigi ma. Awɔ. Dugutigi. Ɔhɔn. N y'a mɛn ko dɔnnikɛlabaw b'a ka dugu. Kosɛbɛ kosɛbɛ. O de la n sera yan nɔ. Ɔhɔn. N ye n jigi fɔlɔ kɛ e ye. Ɔhɔn. Aa a diyara n ye. A diyara n ye, a diyara n ye. N'Ala sɔnna ma, Sakabugu yan kɔni, n'i sera Sakabugu yan kɔni, bɛɛ lajɛlen kɔni, o ye hɛrɛ de ye bɛɛ lajɛlen ma. N'Ala sɔnna ma, fura bɛ sɔrɔ e ka ko in na. Inshallah. Han? A dugutigi. Ɔhɔn. O bɛ sɔn ka diya n yɛrɛ. Aa n'Ala sɔnna ma. Wariko kɔni. Ɔhɔn. O to yen, o tɛ foyi ye. Han? Baasi t'a la. Ɛɛ n y'a faamu. Fura b'e ka bana in na. N ye kɔrɔfɔ faamu. N'i sera Sakabugu yan ka ban, o ye baara ɲɛnen ye. Ɛɛ sisan, e yɛrɛ tɔgɔ ye di fɔlɔ ne balimamuso? Ne tɔgɔ Kajawara. Kajawara. Aa o tɔgɔ dumanba ye Kajawara. Aa baasi t'a la Kajawara. Ɛɛ ne ko e yɛrɛ bɛ cɛ sugu jumɛn fɛ fɔlɔ dɛ? E dugutigi. Ɔn. Ne tɛ wolomali la cɛko la koyi. Ɔhɔn. Ne ko ko furu dɔrɔn ye dugutigi. E tɛ wolomali la? Furu dɔrɔn. Furu dɔrɔn. Nin de ye hɔrɔnmuso ye. Nin de ye hɔrɔnmuso ye. Baasi t'a la. Ɛɛ mais cɛkɔrɔba ou bien denmisɛnnin ninnu ou bien jumɛn? Dugutigi e b'o bɛɛ de ɲini a la wa? Ɔhɔn. Ne ko furu dɔrɔn hali n'a sɔrɔla bi. Ɔhɔn. Furu ni mariage bɛɛ bɛ kɔɲɔ ni mariage bɛɛ bɛ kɛ bi. Ɔhɔn. A bɛɛ bɛ kɛ problème foyi t'a la ne fan fɛ. E furu, e ka cɛ sɔrɔ dɔrɔn mun bɛ se k'e furu? A banna. E yɛrɛ b'a fɛn bɛɛ bɔ. A banna. Nin de ye hɔrɔnmuso ye. Han? Ala ye nin de fɔ. E bɛ furu ɲini de la. Aa tabarikala. Ɛɛ i sera se yɔrɔ la. N'Ala ma baasi kɛ, ne yɛrɛ dugutigi kuturu n bɛna nin ko ta en sérieux. Tubabuw ko ten ko en sérieux. Awɔ. Ko n b'a ko ta sɛbɛ la. Ɛɛ Kajawara, n'Ala sɔnna ma i bɛ taa sini ka na. N'Ala ma baasi kɛ, i bɛna jaabi minɛ sini n'Ala sɔnna ma. Dugutigi. Ɔhɔn. O bɛ sɔn ka diya n ye. Aa n'Ala sɔnna ma. Dugutigi. Ɔhɔn. Ne donna ne jigi kɔrɔ dugutigi. Ɔhɔn. Ne fɛnɛ bɛ Kajawara b'a f'i ye bi. Ɔhɔn. Aa dugutigi. Ɔhɔn. Aa n bɛ ko k'i ye mun bɛ bali la dɛ. Han? Ayi non, mɔgɔ mɔgɔ tɛ se ka ne ka dugu in kɔnɔ. Sakabugu yan nɔ, n'i sera yan kɔni, Sakabugu yɛrɛ tɔgɔ de ko magoɲɛbugu. Aa dugutigi. Awɔ. Ne tɛ tɔw ta dɔn. Ɔhɔn. Ne ko ne ye. Awɔ. Aa sini kɔni. Ɔhɔn. Ne ye jaabi di ne ma. Awɔ awɔ. Aa dugutigi. N'Ala ma baasi kɛ, Ala ka sini jira n na. Ɔhɔ, n'Ala sɔnna ma i bɛna jaabi minɛ. Ɔ. Han? Aa ko kɛra baara ye. Han? Dɔw bɛ ka furu, u bɛ ka ban furu ma. Nin bɛ ka yala ka furu ɲini an na. A yɛrɛ ka furu nafolo bɛɛ b'a kunna. E m'a dɔn diɲɛ tɛ dɔn ka ban. Aa dugutigi yɛrɛ mɛn bɛ cɛganaya la o. N'Ala sɔnna ma a ko bɛ ɲɛ bɛ sɔrɔ. Inshallah. Sini an bɛ nin ko ɲɛɲini. Ee ne balimamuso, aa baasi tɛ kɔni. Aa i tun mɛnna dɛ, ne yɛrɛ tun mɛnna k'i kɔnɔ yɛrɛ. Wa kɔri dugutigi ma baasi s'i ma dɛ. Aa o diyara n ye. E yɛrɛ ne balimamuso i tɔgɔ? Aa ne tɔgɔ Kajawara. Ee Kajawara. Aa ne ye Zangɛ. Ne tɔgɔ Zangɛ. Aba mais ne balimamuso e nana dugu in kɔnɔ, i nana dɛmɛ de la wa i nana baasi jumɛn na? Ne yɛrɛ fɛ ka dɔn. Aa ne fa n ma na baasi la dɛ. Ɔn. N nana cɛ ɲini de la a ka dugu la. K'e nana jumɛn na? N nana cɛ ɲini de la. Ee i seyɔrɔ ɲɛna kojugu. Ee cɛ ɲini non vraiment o ka ɲi. O hɛrɛ. Ee cɛ ɲini na dugu in kɔnɔ yan. Ayi Sakabugu yan, i bɛ cɛ sɔrɔ ka taa. Ne de ko ten, dugutigi bɛ cɛ d'i ma, i bɛ taa n'o ye. Ee o ye selen ye seyɔrɔ de la. Sakabugu yan kɔni, ni dugutigi b'a fɔ k'a b'a bɛɛ ɲɛnabɔ wa? A y'o f'i ye yɔrɔ? Ee a banna o. Ɔn. Ne ka cɛ sɔrɔ ka gɛlɛn dɛ. Ee a ka gɛlɛn. Ɔ i n'a fɔ cogo di? Ne taara dugu caman na. Ɔhɔn. Wa ne ye dugu caman de taama Zan. Ee. Cɛ o cɛ mana bɔ ne nɔfɛ Zan ye. Ɔn. Tile 2 kɔɲɔ kɛlen kɔfɛ. Ɔn. Fa bɛ don a la ou bien a bɛ boli. A Kaja an b'a jateminɛ. Dugutigi yɛrɛ kɔni, dugutigi ma muso furu fɔlɔ, an b'a jateminɛ. An kɔni muso 2 bɛ ne bolo. Ne tɛ se ka foyi fara o kan bilen. Ne yɛrɛ tɛ ka foyi faamu nin ko in na. Ee dugutigi bɛ yen, dugutigi ma muso furu fɔlɔ. Inshallah dugutigi bɛ an ka taa. Kaja a bɛ ɲa. E dugutigi n'a ma cɛ sɔrɔ dɔrɔn a bɛ a yɛrɛ bɛ a yɛrɛ bɛ ee a bɛ k'i furu. Kɛ o bɛ kɛ. Dugutigi kɔni bɛ yen. E ka bila ɲɛ, bila ɲɛ, an ka taa, bila ɲɛ, an ka taa. Nin y'a bannen ye. Ni ɲɔgɔn muso ɲumanba k'ale bɛ cɛ ɲini na, e kana sakabu yan, o ta ta kɛlen a tɔ la. Bɔn, dugutigi fana filɛ nin ye, dugutigi mana t'i sen bila nin na so, nin ka ɲi ne ka, nin ka ɲi ne ka sabanan na, sabanan mana nin kɛ sabanan. Mɛ n b'a dɔn dugutigi tɛ tɛmɛ muso. Wa Amadi filɛ nin fana, fɛn tɛ Amadi bolo. Amadi filɛ nin, cɛ kana don. Amadi bɛ to nin fɛn fɛn na sa, Amadi bɛna k'a cɛ muso t'ale bolo, donc a bɛna kɛ dara ye. Aa, nin ko ayi, mɛ an b'a zɔn cogo di? N b'a dabiri da la dɔrɔn. Donc n bɛ nin kɛ sabanan ye. Ee, n bɛ don ni sabanan ye, a ma nɔgɔ dɛ.